أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. An balimaw, a ye an dusukun falen don nisɔndiya la ka Ala tanu, ka Ala barikada nin kibaruya duman in na. Alhamdulillah, ni ye an balima dɔ ye 5 miliyɔn, tile 2 na, an kun ye weleli kɛ ka taa k'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ tɔ kun ye 6,064,000 ni dɔɔni. Mais an mago bɛ mun na pour que ka sani sotigiw ka ɲɔgɔn labila ni délai yɛrɛ sini juma de ye, o de tun ye 4,064,200. Alhamdulillah, an balimaw sɔrɔla minnu ye 5 miliyɔn, u y'o d'an ma, alhamdulillah. Donc sini yɛrɛ de y'an ni mɔgɔ ka rendez-vous ye. Ala sɔnna, yɔrɔ in a ko kɔni a bɛ don an ka usazi ka tigiya la, inshallah. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada kosɛbɛ. O kɔfɛ, Ala tanunen kɔfɛ ka barikada ka mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen nɔ mun ye a jija ko in na, mun ye dɔrɔmɛ kelen bɔ ka taa bila minnu ye caman bɔ, i n'a fɔ 5 miliyɔn n'a ɲɔgɔnna wulu tigiw. Ala ka bɛɛ lajɛlen sara jannatul firdausi ye. Ala k'u kɛ nafolo ye, nafolo minnu n'u bɛ k'an ye sini sababu ye ka arijinɛ lase an ma. Nafolo ninnu, Ala ka n'u yɔrɔ lankolonya, Ala ka fɛn bila nɔ la mun hɛrɛ ka bon, mun ka ca ka tɛmɛ minnu bɔra. N'Ala sɔnna, inshallah, an b'a fɔ an balimaw ye halisa an kana an bolo majigin. Yɔrɔ in baara dɔɔni b'a la, ni yɔrɔ kɛra an ta ye, baara fana dɔ b'a la. Ala sɔnna, ni ayiwa ni sanniko ɲɛnabɔra ka ban, an bɛna ɲɛsin baara minnu bɛ yɔrɔ minnu na pour que an ka usazi n'a ka denbaya u bɛ se ka yɛlɛma yɔrɔ in na cogoya min na. An bɛɛ lajɛlen, Ala ka baara, Ala ka timɛ ko nɔgɔya an ye. Dusukun kalasi, Ala k'o d'an ma baara ninnu kɔnɔna na. Ala kana an ka sara kɛ diɲɛ ye. Sara ninnu, Ala k'u dafalen mara an ye kiyamadon na. Ala k'u kɛ sababu ye ka n'u b'an se arijinɛ ma, k'an kisi ka bɔ tasuma ma. Sɔli ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.